Vous écoutez Savoir FM, la FM leader depuis la zone universitaire de Kabbalah. Téléphone 20 80 21 47. Savoir FM, la radio qui vous informe. Système C. À tous les abonnés. Liga gelene janyemba kamunga gelene gogenyo uruga gelene janyemba wasigiga gele munadeliga gelene janyemba munadeliga gele munadeliga gelene janyemba munadeliga gele samala dana kamane janyemba munadeliga gele duguma gona dana kamane janyemba munadeliga gele Nikodeliga gele jajeni muso tega shiga Niko sigiga gele jajeni muso jeni ga bone jayema ne jayema weti ne kogeyo yeti po ulo na bere ko sidela Écoutez Radio Savoir FM 91.7. Aw tulo bɛ Radio Savoir FM Ngana. Nɛgɛ kanɲɛ 11 dana gosi la Bamakɔ n'a lamini na. Savoir FM ka bonyamasegi bɛ aw ye. Lamɛnba cɛna muso denmisɛn ani mabakɔrɔ maa ma kulo bana ni waati in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka jira la k'a fɔ kulo bɛ Radio Savoir FM la ni waati in na 91.7 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Kabala zone universitaire la bi o samedi ye n'o bɛnna novembre kalo tile 20 ka fɔ novembre kalo tile 6 ma san 2021 maaw ma kulo bana ni waati in na an bɛ foli ani tanu di u bɛɛ lajɛlen ma ni waati na nɛgɛ kanɲɛ 11 o tɛmɛna ni sanga 2 ye an bɛ émission entrepreneuriat kɔnɔna la n'o ye kɛnyɛrɛyew ka émission ye émission entrepreneuriat a bɛ kuma kɛnyɛrɛye baaraw kan n'o ye ayiwa k'i ka entreprise créer i yɛrɛ ye i bɛ se ka fɛɛrɛ minnu adopter barisa maa caman da bɛnna kan k'a fɔ Mali kɔnɔ bi bi in na maa caman bɛ baarantanya b'u la i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ ale o gɛrɛsɛgɛ kalan na o bɛ tila diplôme b'u bolo baara tɛ yen nɔ dɔ caman yɛrɛ bɛ fɛnɛ olu ma kalan kɛ baarako a gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ a mana kɛ cogo o cogo la maa minnu ye kalan kɛ maa minnu ma kalan kɛ a ka kan bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ bɛɛ lajɛlen ni baara de ka kan n'a ma ye k'a fɔ baara kan ka ɲini ka di bɛɛ lajɛlen ma fɛɛrɛw de kan ka bila sen kan min bɛ se ka to bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ ko kɛ cogoya min na n'i y'a jateminɛ gouvernement kɔnɔ nin waati in na a ka gɛlɛn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ yen nɔ barisa fo maa caman de ka sɔrɔ minnu b'u ka entreprise créer u yɛrɛ ye o entreprise olu bɛ kɛ sababu ye ka baara di maa caman ma fo ka taa impôt ni taxes sara o bɛ sɔrɔ ka don jamana ayiwa gestion kow la
ni jamukani asina o hukumu kɔnɔna de la ka se ka kuma da di entrepreneur ma maa minnu bɛ k'a fɔ u bɛ entrepreneuriat kɔnɔna la u ka kɛnɛrɛ cakɛda b'u bolo walima maa minnu bɛ k'a fɔ u ye ɲinini caman kɛ kɛnɛrɛ baara hukumu kɔnɔna la an bɛ sankaw kɔnɔna la dɔkun an bɛ wele bila u ma u ka se ka na an bɛ masala kɛ kɛnɛrɛ baabu dɔ kan min b'a to fɔlɔnkɛ minnu bɛ yen ni baara ka d'u ye u bɛ se ka faamuya sɔrɔ a taabolo la cogoya min na ka se ka u ka entreprisew créer fo ka taa se o n'a a ɲɔgɔnna caman ma barisa kuma dɔ la ka di maa caman ye ka u ka cakɛda bila sen kan mɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ min adopter u bɛ se ka bɔ ni sira minnu ye ni sira suru minnu ye ka se k'a bila sen kan o fɛɛrɛ tɛ maa caman bolo émission entrepreneuriat kɔnɔna la an bɛ an da maga olu fɛɛrɛw la min b'a to lamɛnbaaw bɛ se ka u ta fan ani u nafa dɔ cogoya min na bi o bɛnna an ka émission ta ko 57nan ma n'o ye 57e numéro ye an bɛna kuma babu kan bi o de les fondamentaux de la finance n'aw ko finance kuma dɔ la an hakili bɛ taa min na directement o ye wariko ye n'ala sɔnna bi kɔni an bɛna an da don o la ka se ka walawala caman di o kan min b'a to lamɛnbaaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la o hukumu kɔnɔna la sa nɛgɛjuru sira a bilalen don waati bɛɛ lajɛlen na ka daminɛ sisan na ka taa fɔ jamuka ban waati la nɛgɛjuru sira bilalen don maaw bɛ se ka weleli kɛ waati min ka d'u ye n'ala sɔnna k'u da don an ka baro la sira fɔlɔ ye mugan 80 21 47 filanan ye 82 82 81 k'a fɔ 84 84 82 82 84 83 ka fara bɛɛ lajɛlen kan so dɔgɔtɔrɔ maaw n'o ye kɛnɛrɛ cakɛda ye u bɛ baara kɛ ayiwa ka taa wulikajɔ sabati ka taa maaw sɛgɛrɛw fɛ yen k'u t'u furakɛ olu ka carte VIP reportage b'an bolo yan nɔ barisa u y'an ka carte VIP ta an n'u u masarala u ka baaraw kan n'a tɛmɛ jɛmukan kɔnɔna la ka faraw bɛɛ lajɛlen ka jala sunsun b'an bolo an yalala ka maaw ɲininka n'i ye 40 d'u ma u b'a kɛ cogoya di jaabi caman sɔrɔ la fana n'a tɛmɛ bi jɛmukan kɔnɔna la bi an ka maa weleli ale fana ye funakɛ ye i n'a fɔ laadalako la funakɛw de b'an ka kɛnɛ kan o de b'a ɲɛnamaya waati bɛɛ lajɛlen na Abdulayi Keyita Abdulayi ni sɔgɔma ni sɔgɔma baasi tɛ kɔnɔ non baasi foyi tɛ yen an b'i fo kosɛbɛ an ka bi o de jaabi la d'accord n'ala sɔnna Abdulayi Keyita ale la an ka bi maa weleli ani ale bɛna masala ayiwa bi babu kan maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la sa o ye Masa Sole Siramana Kulubali Timote k'o to a kɛrɛfɛ n'ala sɔnna bi ta kɔni a tɛna kɛ basi ye min n'a bɛ dɛsɛ jamukan nin waati min na maaw bɛ ka an lamɛn ka ti ani Bamakɔ kɔnɔna la an ka fiɲɛ siraw fɛ n'o ye 91.7 ka faraw bɛɛ lajɛlen kan an ka bɔlɔlɔ siraw bɛ yen maaw bɛ kan lajɛ nin waati in na Sawara FM page Facebook kan fo ka taa se ayiwa o n'a a ɲɔgɔnna caman ma minnu bɛ kan lajɛ minnu bɛ kan lamɛn an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma ka yɔrɔ la k'a fɔ kulo bɛ jamukan min na o de ye kɛnyɛrɛye y'u ka jamukan ye n'o ye émission entrepreneuriat. Famaluka pantanu jate pantan jamanu te maratu sula mosodo naya nako besene kala chaba sene kala kama pisene ko warida dima ko kana kalana ko bane kalana o mabara soro o la ditulamu ya bolo o la banko muruma pato ya kamina so adide na masarari ya para
kamalen dɔ banɛ kalan na ala diplôme y'a bolo a ma baara sɔrɔ o ye karesi bɔ la dɔ ye damu bɔ la dɔ bɛ lido bɔ la nin bɛɛ ye barantanya ye yafa famatu a ye hinɛ fantan na ye ni kɛra fama ye kana fantan na kuma jate ni kɛra ayiwa ni waati na n'ala sɔnna an bɛ se ka na ka babu kɔnɔna la ka foli kɔrɔkɔrɔya ka di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma bi ta kɔni an t'a bila dagirinda la n'ala sɔnna an bɛ kuma di an ka maa weleli ma ka se ka foli bila lamɛnbaaw la yanni an ka dalasumusu min kɛla an ka jɛko la bɛ ɲɔgɔn fɛ Abudulayi ni sɔgɔma ko kura. Aba ni sɔgɔma. I ka kumakan fɔlɔ ka ɲɛsin an filɛbaaw ani an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɛ ka n lamɛnbagaw ni n filɛbagaw fo k'an ka technicien ba fo. Kosɛbɛ. N'i y'a mɛn an kumakan bɛ taa ale de don. Jati kosɛbɛ. Donc an bɛ yɛrɛ fo i ka waleya ɲuman na ka se ka denmisɛnninw kunnafoni sɔrɔ ɲɛsɔrɔcogo la. Kosɛbɛ. Donc n ka foli bɛ lamɛnbaga jama bɛɛ lajɛlen k'a da mɔgɔkɔrɔbaw ka taa jigin fɔ denmisɛnnin fitininw na. Kosɛbɛ. Fɛn o fɛn bɛ yen min bɛ sɔgɔlen don radio so mandi in na ka waati bɛ radio in na mɛn radio in a kanu ka fisa. A ka fisa barisa mun na n'i bɛ fɛn sɔrɔ a la n'i bɛ fɛn lamɛn jati ka nafa sɔrɔ fɛn min na donc i kan ka o kanu. Kosɛbɛ. Donc hukumu kɔnɔna na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen n'ala sɔnna an bɛ bɛɛ to kira mɔntɔnya na. Amin. N'ala sɔnna foli diyara n ye kosɛbɛ walasa an ye dalasumusu min kɛ an bɛ jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bon ni ye 40,000 di ne ma an bɛ don min na komi bi vraiment komi bololabaara ka di madame la ne bɛ sin k'a d'o ma dɔrɔn o bɛ jago kɛ n'a ye o fana b'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye donc après ne bɛ n débrouiller k'an yɛrɛ ta ɲini banna ne 40,000 di ne ma ne kɔni b'a fɛ. Bon ne ye 40,000 di ne ma sisan komi ne yɛrɛ filɛ naturellement bagan ninnu ka di ne ye ne bɛ bagan n bɛ misi dɔ san misi denmisɛnnin dɔ san ka tila ka k'o mara 30,000 ta ɲɔgɔnna quoi ka tila ka 10,000 k'o don n ka poulet de chair projet na k'o daminɛ n'o ye quoi. N'a ye ne ɲininka 40,000 ni 40,000 di ne ma sisan komi ne ye ji wɛrɛ feerela de ne bɛ taa sukaro bɔrɔ ta ka nɔnɔmugu bɔrɔ ta ani manani pake kɔni o bila n bolokɔrɔ o bɛ ne dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ 40,000 de. Bon ne yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan vraiment komi ɲininkali diyara n ye ni 40,000 kɔni di ne yɛrɛ ma sisan parce que affaire caman bɛ yen olu bɛ kɛ ka o débloquer tel que les appels d'offres mun b'an bolo dɔw bɛ yen marché dɔw bɛ yen n ma se k'olu réaliser fɔlɔ mais ni kɔni y'o di ne ma sisan ne bɛ ɲɛsin olu de ma parce que ne fana y'o sɔrɔ mɔgɔ caman dagulonnen bɛ ne la ala barika la caman fana bɛ se ka baara sɔrɔ ne nɔfɛ quoi o kɔni ne ka hakilina de. N'a ye 40,000 di ma ne b'a kɛ cogo min na bon ne bɛ a se ka don projet dɔ la pour que kalo damadɔ kɔfɛ ou san kelen kɔfɛ n ka se ka fɛn yɛrɛ bolo min ka ca ni 40,000 ye ma ya o se ka kɛ projet caman ye en tout cas kɔni ka don pour que a bɛ se ka 40,000 bɛ se k'i yɛlɛma cogo min na donc avenir bɛ fɛn mun na donc pour que dans l'avenir bɛ se ka fɛn yɛrɛ bolo min ka ca ni 40,000 ye quoi. Ayiwa ni jaabi damadama ye an ye minnu sɔrɔ an ye maaw ɲininka n'i ye 40,000 d'u ma o b'a kɛ cogoya di dɔw ko k'o b'a ayiwa di muso ma o bɛ baara kɛ n'a ye dɔw ko fana k'u bɛ fɛ kɛ ka u ka projets daminɛ n'a ye n'o poulet de chair kow ye dɔw fana y'a jira k'a fɔ u bɛ ayiwa u ka matière première dɔ san n'o ye jinɛminɛ feerelaw ye jaabi caman sɔrɔla a kɔnɔna la Abudulayi e bɛ entrepreneur ye i ka faamuyali ye jumɛn ye bakurubaya la an bɔra ka jaabi minnu sɔrɔ sisan yanni an ka don an ka babu kɔnɔna la. Bon ne ka faamuyali ye min ye nin ko kɔnɔna na parce que mɔgɔ caman bɛ wari fɔ o tɛ wari dɔn dɔw bɛ wari minɛ donc u t'a dɔn u kan ka fɛn min k'a la bon caman ko olu bɛ fɛn minnu k'a la est ce que n'a dir'u ma wari in bɛ tila olu tɛna calcul wɛrɛ kɛ yan donc parce que problème ye min ye wariko yɛrɛ la f'i ka préparer psychologiquement hakilina la fɔlɔ n'i ma prêt hakilina la nafoloko la
nafoloko ye tɔgɔ diya ye fo i hakili ka lafiya fɔlɔ ni hakili lafiyalen don i kan ka min kɛ wari la hakili k'o dɔn donc hakili kɛlen k'o dɔn o taabolo don i yɛrɛ la o kama i bɛ se ka nafolo hali ni dɛrɛmɛ kelen de dir'i ma i b'a tɔnɔ bɔ. Kosɛbɛ ni Ala sɔnna an ye faamuya caman sɔrɔ o la walasa an ka ɲininkali fɔlɔ ka tɛnku la o de ka dɔn Abudulayi Keyita yɛrɛ ye jɔn ye. Ne ye entrepreneur ye n ka entreprise tɔgɔ ko ferme avicole Mandeng n y'a tɔgɔ da Manden na parce que n yɛrɛ bɛ bɔ Manden donc n ye o waleya min daminɛ n y'a daminɛ ɲinan y'a san 2 ye mais n y'a daminɛ dugu la ka na dɔɔni dɔɔni fo ka na se n ye n ka papiyew ni n ka fɛnw bɛɛ sɔrɔ o bɛɛ bɛ n bolo yen donc ne yɛrɛ ye entrepreneur ye. Kosɛbɛ i ka entreprise kɔnɔna la a bɛ fɛn jumɛn jumɛn de kɛ? Bon ne ka entreprise kɔnɔna na n y'a daminɛ ni poulet de chair de ye n ye poulet de chair daminɛ n ye n t'o la dɔɔni dɔɔni jusqu'à ce que an bɛ baganmisɛnnin caman mara sagaw b'a la olu yɛrɛ bɛ village la donc ani ba dɔw b'a la mais n kan k'olu transporter ka na n'u ye Bamakɔ yan tiɲɛ yɛrɛ la n ma na n'u ye yan fɔlɔ parce que munna baloko ka gɛlɛya kosɛbɛ donc olu bɛ an ka sigida la village la kosɛbɛ mun de ye Abudulayi yɛrɛ bila ka a ka entreprise créer ka kɛrɛnkɛrɛn ka a bɛn bagan mara ma? I ka o ɲininkaliw diyara n ye barisa n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi Mali ye jamana min ni denmisɛnninw degunnen don ne yɛrɛ ye kalan kɛ n ye école kɛ n tilalen n taara UG concours kɛ donc n taara yen n y'a souhaité ka taa yen parce que gestion de bɛ kɛ yen n'o y'an ka sanfɛ kalanso dɔ ye voilà o y'an ka sanfɛ kalanso ye donc n selen yen n ye filière min choisi o kɛra gestion ye donc n ka kalankɛta bɛnna création et gestion d'entreprise ma baaradaw olu bɛ dayɛlɛ cogo di u bɛ lawaleya cogo di u baaraw bɛ sabati cogo di donc n ka kalan ɲɛsinna o de ma donc ne tilal'o o kalan na ne tɛ se k'a fɔ ko n bɛ n sigi ten ko n bɛ taa bureau kɔnɔ barisa hali n'i bɛ taa bureau kɔnɔ fɛn bɛɛ ye dakan ye donc yanni dakan ka se i ma i yɛrɛ de bɛ wuli ka se dakan ma o de ye denmisɛnninya diya ye donc o hukumu kɔnɔna na ne yɛrɛ y'a jateminɛ o hukumu kɔnɔna na ne y'a jateminɛ n ko n'a ma ɲɛ ko e ye baarada dayɛlɛ cogo n'a mara cogo ni a taabolow kalan n b'a yira e la k'e yɛrɛ tɛ se ka dɔ kɛ fɔlɔ k'a kɛ exemple ye donc o kama ne yɛrɛ y'a essayer ka filièrew jateminɛ les filières d'opportunité donc olu tɛ dɔwɛrɛ ye olu ye i bɛ i ka jamana lajɛ ou bien i b'i ka sigida lajɛ degun misɛnnin minnu bɛ yen nɔ o degun ninnu i b'o dɔ de ta k'i hakili jagabɔ o kan k'i ka baarayɔrɔ sigi o kan baarayɔrɔ bɛ na ten de degun min bɛ yen nɔ degun min bɛ yen i b'o degun de jateminɛ donc k'a lajɛ ne bɛ se ka nin degun bɔ yen cogo di donc hakilina bɛ daminɛ yen fɔlɔ donc an b'a fɔ o ma ko idée donc ni i sera ka o hakilinaw sɔrɔ k'a fɔ ko bon nin degun de bɛ ne ka sigida la donc ne b'a jateminɛ k'a lajɛ ne bɛ se ka mun de kɛ nin ko in na walasa o bɛ bali jamana ka bon kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ mais n bɛ n jɔyɔrɔnin fin a bɛ fɔ o de ma ko patrie entre mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'a b'a ka baarayɔrɔ dayɛlɛ a bɛ i n'a fɔ c'est un patriote jamana kɔnɔden ɲuman don barisa ale b'a sen nɔ da yɔrɔ min na mɔgɔ wɛrɛ sen tɛ da yen tugun donc o bɛ o yɔrɔ fa donc o kama ne y'a jateminɛ n ko est ce que ne tɛ wuli ka baganko in ɲɛɲini barisa mun na Mali la yan nɔ baganko de sabati ka nɔgɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ n'i ko k'i bɛ taa entreprise wɛrɛ minnu créer a bɛ se ka tafan ni nafɛnw bɛ caya quoi donc ka ne to école la n bɛ to ka taa association dɔw mouvement na donc olu mouvement kɔnɔna na n ye n to la n ye opportunité sɔrɔ ka stage centre de formation dɔ la sɔrɔ ani ONG dɔw la sɔrɔ donc ONG dɔw yɛrɛ tɔgɔ ko Agri Profocus donc Agri Profocus la an taara yen an ye garizɛgɛ sɔrɔ ka se ka caravane kɛ o caravane kɔnɔna na an taara sɛnɛkɛlabaw lajɛ
an taalen sɛnɛkɛlabaw lajɛ an y'a daminɛ fɛngɛ yan fan ninnu fɛ Bajangara yan fan ninnu fɛ a kɔfɛ an nana fɛngɛ fɛ yen nɔ Bakari-Togola ninnu ka yɔrɔ la Sanakɔrɔba yan fan fɛ donc an ye Sanakɔrɔbaw yala an ye entrepreneur baw ye an ye sɛnɛkɛlabaw ye an ye sɛmaralabaw ye an ye baganmaralabaw ye donc o yɛrɛ kɛra Bamakɔ yan fɔlɔ an ye Bamakɔ tour kɛ après an taara Kayi yan fan fɛ donc an y'an t'o la ka don Sénégal donc an donnen Sénégal an y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a mɔgɔ ta 100 o 100 mɔgɔ 80 o ɲɛsinnen don bagan mara ma mɔgɔ tɔ ninnu olu bɛ secteur wɛrɛ de kɔnɔna na maintenant o bagan maraw kɔnɔna na caman bɛ jɛgɛ mara caman bɛ sɛw mara caman bɛ misiw mara donc an y'an t'o la an seginna ka na donc an y'an ka rapportw kɛ après an ye chance sɔrɔ ka taa Côte d'Ivoire donc an selen Côte d'Ivoire i b'a dɔn Ivoirien filɛ a bɛ se bagan mara la dɛ a bɛ se bagan mara la barisa an taara dɔ fɛ yen ne yɛrɛ c'est à partir de là que ne ye inspiré an taalen Côte d'Ivoire ani funangɛni dɔ ye ɲɔgɔn ye donc o funangɛni a facɛ taara ka yiriforo de to a bolo donc yiriforo u bɛ min kɛ mana ye nin yiri min bayɛlɛma ka kɛ mana ye donc o foro de tun b'a bolo donc ale y'i to o foro de baara la sisan ka sɛ mara k'a kɛrɛfɛ a bɛ sɛ mara a b'o kɛ foro kɔnɔ ye a bɛ zonzani mara a bɛ jɛgɛ fɛnɛ mara donc a bɛ sɛw ka bo ani zonzaniw ka bo a b'o ta k'o mélanger n'o di jɛgɛw fɛnɛ ma o ye jɛgɛw fɛnɛ ka dumuni jɛgɛw la balo donc ne y'a ye ne ko a ma ko n terikɛ ne ma nin faamuya e y'i ka fɛn ninnu ye a y'a daminɛ cogo di a ko bon ko fa ka foro tun bɛ yen fa tun limitelen don yiriko la donc ale yɛrɛ nana ale ko bon ni ne ka d'ale ye n'o ye bagan mara ye ale b'o kɛ donc ale sɔrɔla k'i débrouiller o la dɔɔni dɔɔni ka wari minnu bɛ sɔrɔ dɔ in na k'o injecter bagan mara la voilà bagan mara in donc fa ye ɲɛ sɔrɔ donc a ko ne ma ko ale bɛ zonzani min bɔ tile kɔnɔ ka taa di hôtel la k'a bɛ bɛn zonzani 1000 de ma tile kɔnɔ zonzani 1000 parce que a ka zonzani so ka bon donc ale kɔni b'u minɛ dɔrɔn ka t'u di donc zonzani kelen o kelen a b'a feere 1200 n'i ye 1000 t'o la o wari lajɛ donc restaurant ba minnu bɛ Côte d'Ivoire olu de bɛ n'a t'a bolo ale yɛrɛ tɛ foyi kɛ u bɛ n'a ta u b'a u boso ka taa n'a ye donc ale ta ye dɔrɔn k'a ka fɛnw na balo u bɛ n'a ka fɛn minɛ et puis il est très propre donc c'est à partir de là que ne ye hakilina sɔrɔ n ko est-ce que ne tɛ zonzani mara donc seginna ka na o y'a sɔrɔ n ka kalan ma ban n ye n tɔɲɔgɔn dɔw fara ɲɔgɔn kan n ko est-ce que an tɛ zonzani baara kɛ n ye an ka ekɔlidenw dɔw rapproché n ko zonzani baara kɔni ka di ne ye an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka zonzani baara so dɔ dayɛlɛ wala k'o mara ne yɛrɛ y'a projet monté donc parce que an bɛ kalan o la jeu la donc projet montélen bon wariko gɛlɛya y'a to mɔgɔ caman ye i fori ka bɔ a la donc o hukumu kɔnɔna na ne yɛrɛ ye n teliya sa ka ko dɔw ɲɛɲini kɛrɛfɛ donc n taara n bɛ taa formation kɛ ni mɔgɔ minnu ka formation bɛ kɔfɛ n bɛ t'olu kɛ parce que n bɛ fɛn dɔ f'i ye mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛ école de la k'e ka dɔnniya dannen don école ta dɔrɔn ma i tɛ fɛn dɔn dɛ cogoya di ka dɔnniya da école ta dɔrɔn ma voilà munna i y'o fɔ n y'o fɔ ka da kun min kan barisa mɛtiri o mɛtiri bɛ t'i jɔ aw ɲɛ kan écoliso la olu tɛ se k'u kɔnɔta bɛɛ f'aw ye u bɛ dɔɔnin de f'aw ye a ka dɔn ta la k'o di aw ma donc o kelen o ye dɔɔnin min fɔ tɔw fana bɛna dɔɔnin de fɔ e bɛ taa tɔ dafa sɔrɔ kɛnɛma de i tɛ sɔrɔ école la donc o de la i bɛ taa formation misɛnnin minnu kɛ kɛrɛfɛ olu de b'i ka connaissance tɔ dafa donc a bɛ f'o ma ko la culture i bɛ cultiver donc ni cultivera e yɛrɛ b'a lajɛ i bɛ fɛ ka taa domaine min na donc i b'o jateminɛ yala ne kan ka formation jumɛnw de suit ne bɛ fɛ ka sɛ de mara d'accord ni sɛ maralaw ko formation bɛ yen nɔ n bɛ n bolo mɛt'o la
a kɛra wari sa a kɛra fɛn o fɛn n bɛ n ka temps concentré o kama walasa n k'a dɔn sɛ bɛ mara cogo min na hali n'i ma taa sɛ mara école la i bɛ se ka sɛ mara kosɛbɛ donc o kɔnɔna na ne bɛ to ka taa formation misɛnninw kɛ n bɛ association vie ninnu ni fɛnw kɛ n nana n t'o la f'an ye formation kɛ sɛw kan donc surtout zonzanni yɛrɛ n kun bɛ ka zonzanni de ɲɛɲini kosɛbɛ donc fo n y'o ɲɛ sɔrɔ. Donc, je remercie Cheikh Oumar Doumbia et je remercie aussi Adji parce que au lieu de faire ça, ni sera ko olu bénéficier. Adji entrepreneur by Côte d'Ivoire. Cheikh Oumar Doumbia. Il y a U14. Exactement. Voilà. De la invité Kananga Jamkando Konda. Effectivement. Voilà, c'est à travers lui que j'ai participé dans le domaine de l'association et tout dans le mouvement. Donc, il y a un tour de là, on boit beaucoup de kalama. Faut assez bien. Mais il va y fin de début non ni il donne à l'école là. On a fourni à deux barako qu'on a sur. Fika bokena il y a ta formation nous kenekan. À travers là-bas, il fait information y en a mon sur. D'accord. Nala sana. Ani famille chama sur là. Kalamba le donner qu'à faux club Radio Savar FM la 91.7. Ambi la seleke kabala zone universitaire là. Nala sona ni tuanka babuta ko fole kasika donyanka mauli yere joy nyado wati kurudul ko sebe bi ko randat na sega si abela de mameni ala mabajike dona natola na wulibla matu nya sanka kuma krengeni ala areka parcours ka bi babu be mi kansa odi aywa les fondamentaux de la finance aywa Abdoulaye ye gase so ko fene kalanke bibi na kuma chamane place ro fonko be hakilna soro hakilna soro no ko fe place ro bina gele chama rencontrer ou retard do ba blessing a tuga mina utado mo be musa ka akemina yasa ka entreprise yi se ka matériel sans ka fond roulement sans tasro modelo mutire tout uta fando yala o be ka tuga dia kina soro ko fe se ka fin du meni nyangini mi ba to se ka au moins ka se ka base do soro wala se ka entreprise se ka a fin kuma bo don tuga mina ka soro ka a créer tout à fait mais c'est une cordoni parce que ne Mali ta halaje bi demsenu ne ka can jati franco ka can ne jamana yɛrɛ taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw bɛ retard la jamana kɔnɔ to yedi barisa n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kalan yɛrɛ taa cogo la e bɛ taa tila diplôme ba sɔrɔ la wagati min na e bɛ san 12 de kɛ fɔlɔ i tɛ fɛn dɔn kosɛbɛ connaissance générale de b'i la an bɛ fɔ o ma ko bac jati donc o ye niveau général ye niveau général kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye e tɛ se ka fɛn kɛ fɔlɔ i kɔni bɛ fɛn dɔw dɔn mais i tɛ se ka baara kɛ fɔlɔ kosɛbɛ maintenant n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ nafolo ɲini sira fɛ ka san 12 kɛ ten ko e tɛ se ka fɛn kɛ a kuma ka ca dɛ kosɛbɛ donc o la fo denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ ne ɲɔgɔnna denmisɛnninw k'a dɔn k'a fɔ c'est vrai n bɛ taa école la mais a bɛɛ tɛ école la n fana b'a ɲɛɲini kɛrɛfɛ fɔlɔ barisa e bɛ se san 30 ma yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mɔgɔ caman bɛ tila université la i bɛ taa sɔrɔ a si tɛmɛna a si kɔrɔbayara san 25 san 26 san 26 san 27 après a bɛ tila k'i sigi k'a si lajɛ k'a lajɛ ale bɛ chômage la aigri bɛ na kosɛbɛ donc an ka système yɛrɛ de b'an c'est à dire o tɛ ekɔlidenw permettre ka se ka bɔ u yɛrɛ la joona donc n'o dɛsɛ bɛ jamana kɔnɔna na maintenant se tɛ e min ye i bɛ teliya joona de ka taa kunnafoni ma donc il faut aller vers l'information tout est accessible aujourd'hui fɛn bɛɛ la sɔrɔ ka di bi kunnafoni bɛɛ sɔrɔ ka di bi donc ni e min bɛ o degun kɔnɔna na ni an ka faculté ta k'a lajɛ FSEC ni FSEC ta k'a lajɛ a falen don denmisɛnnin dama la bi u t'a dɔn u bɛ min kɛ n'i ye FD prix ta bi k'a lajɛ ani FDP a falen don jama la pɔ durakɛla min n'i y'a jateminɛ durakɛla min bɛ sigilen don so bi o de ka ca ni bana si u t'a dɔn u bɛ min kɛ bilen maintenant ne bɛ kumakan min sɔrɔ k'a ɲɛfɔ denmisɛnninw ɲɛna n ɲɔgɔnna filaŋɛninw ye nafolo k'a fɔ ko e tɛ se ka fɛn dɔ kɛ ko f'i ka nafolo sɔrɔ n'i to o bolo kan i bɛ mɛn o cogo la
caman la kuna fo n ka wari de sɔrɔ fɔlɔ. F'i ka wari de sɔrɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka ko dɔ kɛ. N'i y'o ye mɔgɔ min na a tigi k'a bɔ a yɛrɛ la hakilina ɲuman tɛ. Munna cogoya di? Parce que o tɛ hakilina ɲuman ye min na a b'e kun na wari tɛ ne bolo e bɛ wari min tiɲɛ tile kɔnɔ c'est trop. N'i y'a jateminɛ bi an bɛ denmisɛnninw bɛ wari min tiɲɛ tile kɔnɔ surtout kalo kɔnɔ a ka ca. Maintenant n'i ye bagi yɛrɛ sɔrɔ Mali la avantage ba de bɛ Mali ta la. N'i ye bagi sɔrɔ Mali la i bɛ bourse ta o. Kosɛbɛ 250 wala 250 ka ca entreprise dayɛlɛli la o. Ni misaliyala e ka bourse ka bin an ka kɛ bourse demi ye i ye 230 sɔrɔ 10 o k'i ka musaka ye 20 bila yen i ka ekɔli kɛ n'o ye fɔlɔ a bɛ jigin tuguni i bɛ 10 wɛrɛ 20 i b'o bila yen o tɛ 40 dafa dɛ i bɛ 10 dɔ in fɛngɛ n'i ye muso ye n'i bɛ se ka jago kɛ taa fɛnmisɛnnin dɔw ta i k'i ka tɔnɔ ɲini a kan i bɛ taa n'a ye ekɔli la i b'a feere dɔɔni dɔɔni. Muso masiri ni fɛnw bɛ yen i b'a feere dɔɔni dɔɔni i b'i ka tɔnɔ sɔrɔ i b'i ka kalan kɛ a tɛ foyi tiɲɛ i ye. N'o m'i diya i b'i ka wari fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni. N'i y'a fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni ni i yɛrɛ ye hakilina dɔ sɔrɔ don min na k'a fɔ ne bɛ fɛ ka nin de kɛ donc i bɛ wari in ta i b'a injecter o la i b'o baara kɛ n'o ye. Mais an ye min jateminɛ bourse bɛ bin dɔrɔn u bɛ taa finiw ni fɛnw de san u bɛ diya kɛ n'a ye kalan bɛ ban foyi tɛ yen donni bɛ tila ka da mansaw kun o cɛ man ɲi. Maintenant ne bɛ min fana sɔrɔ k'a fɔ n'i bɛ o hukumu o milieu kɔnɔna na i bɛ jija cogo bɛɛ dɔ la i k'i hakili to i yɛrɛ la denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ. Ni n ko denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ f'i ma wagati min na karisa a kɛ tan o y'a sɔrɔ e filila a mɛnna o y'a sɔrɔ e filila a mɛnna donc i b'i yɛrɛ retrouver à travers le regard des gens à travers c'est-à-dire les paroles des gens mɔgɔw ka kumakanw voilà i ka entourage i b'o de jateminɛ k'a dɔn ne bɛ yɔrɔ min na bi est-ce que ne ni mun de ka kan ne bɛ se ka mun de kɛ f'i k'o dɔn fɔlɔ i ka pɛrɛn o kan. Maintenant i tɛ baara la wari t'i bolo mais i bɛ crédit san téléphone b'i bolo n bɛna nkalon dɔ tigɛ i ye bi pour que ka papier sɔrɔ Mali entreprise la service dɔ b'a kɛ a tɔgɔ ko API agence de promotion pour l'investissement yɔrɔ ko 1500 de don 1500 ka papier ɲini entreprise la 8000 francs 1600 i bɛ taa sara dɔrɔn n'i bɛ Bamakɔ yan nɔ o ye lakodɔnnen ye jamana fɛ i bɛ taa 1600 sara u bɛ papier dɔw fɔ k'i ka to n'olu ye papier gɛlɛnw tɛ yɛrɛ carte d'identité civile copie i ka casier judiciaire ani nationalité i b'olu de fara ɲɔgɔn kan ka taa di u ma ni wolosɛbɛn copie u b'a créer fɛnɛ tile 3 k'a bila ɲɛ tile 3 n'i bɛ Bamakɔ yan mais n'i bɛ région ninnu na u bɛ se ka kunɲɔgɔn 1 f'i ye barisa u bɛ taa tribunal de la ka kow sɛgɛsɛgɛ voilà mais ni Bamakɔ kɔni don tile 3 donc n'o b'i bolo avec ça i bɛ se ka i munumunu dɔɔni k'i ka activité kɛ mais n bɛ accentuer sɛko kan kosɛbɛ. N'i y'a jateminɛ 40,000 tigi dɔw kumana o dɔw ko k'olu yɛrɛ bɛ taa 10,000 don sɛ la e bɛ taa 10,000 don sɛ la a tɛ nafa ɲɛ i ye sɛko n'i bɛ fɛ ka sɛko jabɔ i b'a daminɛ den 100 la fɔlɔ donc den 100 o musaka bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ 30,000 ani 80,000 kan 30,000 ani 80,000 a tɛ tɛmɛ o kan k'a sɛ san k'a balo k'a kɔrɔbaya wa fɛn bɛɛ a tɛ tɛmɛ 30,000 kan 30,000 sɛden 100 a b'a la balo fo ka taa bɔ maintenant an bɛ wari min tiɲɛ kalo kɔnɔ c'est trop alors que sɛ kelen na o sɛ kelen tɔnɔ e bɛ se ka sɛ dun sɛ kelen sanfɛ i bɛ se ka 40 50 sɔrɔ o den 100 ye joli kalo kɔnɔ voilà dɔw bɛ sɛ bɔ 35 jours dɔw b'a bɔ 45 jours a bɛɛ bɛ dépend e yɛrɛ de la maintenant mɔgɔ caman bɛ yen wari dalen b'u bolo u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na u ka taa mɔgɔw fɛ yen karisa ne ɲɛ b'e la nin na e bɛ k'a kɛ cogo di o tɛ fugariya yɛrɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn nin de bɛ yen nɔ barisa min ka jugu maliyɛn den ma bi o ye n bɛ fili kɔnɔ n t'a dɔn n bɛ fili kɔnɔ ye o de ka jugu denmisɛnninya la ni fɛn bɛɛ donc n'i y'a dɔn k'i bɛ fili kɔnɔ k'i hakili sɔrɔ k'a fɔ ja ne bɛ fili kɔnɔ ne kan ka mun de kɛ e ye arajo baarala ye
ne bɛ fɛ ka se arajo ko la ne tɛ se ka don ala kun fɛ o ne bɛ na e fɛ yen n b'i ɲininka karisa e bɛ k'a kɛ cogo di i b'a ɲɛfɔ n ye kosɛbɛ hali ni e m'a ɲɛfɔ ne e ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ yen ne fana b'a ɲɛf'i ye kosɛbɛ a mana to bɛɛ ti ban donc i bɛ fɛn dɔ dɔɔni dɔɔni ten fo ka na i yɛrɛ kɔkɔ donc ne donnen sɛko la ne donna la ni 30,000 jate donc 30,000 in ne taara sɛden 100 ta sɛ bɛ feere 120 kosɛbɛ donc ne taalen y'a ta n ye vétérinaire ko n bɛ se ka taa vétérinaire dɔ ta n taara fura feere yɔrɔ dɔ la sɛw ka fura feere yɔrɔ n taara vétérinaire dɔ sɔrɔ yen n y'a ɲɛfɔ karisa nin ye ne siɲɛ fɔlɔ de ye sɛko la dɛ ne t'a ɲɛdɔn yala i bɛ se k'an dɛmɛ k'an ka sɛw furakɛ yan a ko non ko ti problème ko ni ye sɛw ta don min ko n k'a wele donc n ye sɛw ta n y'a wele a nana n nana ni sɛw ye f'a ka pharmacie da la a yɛrɛ ye sɛw pikiri a ko bon ko pikiri bɛ kɛ tan de u kun minɛ dɔrɔn k'a su pikiri ji la a banna o y'a pikirilen kosɛbɛ bien sûr la voilà donc a y'a ɲɛ yira n'a ye kosɛbɛ donc ko n'i b'a kɛ siɲɛ wɛrɛ nin cogo de don o ye méthode fɔlɔ ye a tilala ka méthode filanan fana yira n na i b'a kɛ ji la o b'a min donc n ko baasi t'a la n ko n y'a faamu donc o fɔlɔ kɛra n nana n sɛw ladon a sera n ye dɔ di mansaw ma a tɔ n y'o feere k'a lajɛ n ye mun de kɛ hali ni ma fɛn sɔrɔ a la i bɛ fɛn min ye sɛ la i bɛ espérance min sɔrɔ o de ye barikama ye o de ko la barikama ye donc o espérance olu kama i b'a nege minɛ toujours ka taa kosɛbɛ donc n ye n to o kolonkolon n'o fɛnw na o de la n b'a fɔ ko mɔgɔw ka taa formation ni fɛnw suivi ka don jɛkulu la gɛrɛ mɔgɔw la i ka mɔgɔw ɲininka ONG ba de bɛ Mali la bi minnu bɛ mɔgɔw financer kosɛbɛ mais denmisɛnninw t'a dɔn kunnafoni t'u bolo n'ala sɔnna tɛlen ɲɛfɛ an bɛna don a kɔnɔna la ka se ka wɛrɛwɛrɛ di a ma walasa bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na so dɔgɔtɔrɔ maaw ani olu ye masala kɛ u ka entreprise kan n'ala sɔnna an ye jaabi min sɔrɔ u bolo an bɛ jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ waati kuruli kɔnɔ ka se ka na an babu kɔnɔna la. Kɛnɛya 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 he kɛnɛya ɲɔgɔn tɛ tiɲɛna. Je me nomme Aïcha Dambélé, ingénieure en génie logiciel et système d'information. Je suis la CEO et cofondatrice de la start-up Sodokotoro. Sodokotoro, comme son nom l'indique, signifie en français médecin à domicile. Nous sommes la première start-up malienne qui offre des services de santé de référence à base communautaire. Nous rendons possible ces services en rendant opérationnel la mise en relation directe des patients avec des médecins à travers une plateforme web et mobile. Le patient peut donc obtenir un rendez-vous pour une consultation et des soins à domicile. Pour cela, il lui suffit d'appeler un numéro, c'est tout. Donc, les services rendus à domicile par notre structure portent sur les soins de premier niveau. Ainsi, en fonction de la complexité et de l'urgence des cas, Sodokotoro procède à un référencement vers des structures de santé spécialisées, partie prenante de notre initiative. Bon, les services de Sodokotoro sont d'abord 100% digitalisés, donc c'est une aubaine pour toute une population, car de 1, nous rendons les consultations moins stressantes et offrent un gain de temps appréciable aux patients. De 2, nous offrons aux patients un package de services spécialement rendu à domicile. Enfin, le recrutement de jeunes médecins formés par la faculté de médecine, ne trouvant pas de travail une fois leur diplôme en poche. L'avantage attaché à ces procédés est que notre solution favorise l'employabilité de ces jeunes médecins-là en leur permettant d'exercer leurs compétences et de se lancer dans l'entrepreneuriat. C'est en cela que Sodokotoro est un levier déterminant dans la lutte contre le chômage de jeunes médecins. Alors, notre structure offre la possibilité de consultation à domicile ou en ligne, notamment la consultation généraliste et spécialiste, les soins infirmiers, les analyses biomédicales, les livraisons de médicaments ainsi que les conseils médicaux. D'abord, Sodokotoro a des services 100% digitalisés, qui est d'ailleurs une aubaine pour toute une population, car de 1, nous rendons les consultations moins stressantes et offrent un gain de temps appréciable aux patients. De 2, nous offrons aux patients un package de services spécialement rendus à domicile.
Et enfin, le recrutement de jeunes médecins formés par la faculté de médecine ne trouvant pas de travail une fois leur diplôme en poche. L'avantage attaché à ces procédés est que notre solution favorise l'employabilité de ces jeunes-là en leur permettant d'exercer leurs compétences et de se lancer dans l'entrepreneuriat. Donc, c'est en cela que Sodocotoro est un levier déterminant dans la lutte contre le chômage des jeunes médecins. Pour tout besoin, infos et questions, Sodocotoro reste disponible sur le 70 70 41 51 ou 66 77 03 60. On est aussi accessible à travers notre site web qui est www.so-docotoro.com. L'application mobile aussi est disponible sur Play Store. Nous sommes également disponibles sur les réseaux sociaux, notamment sur Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn et TikTok. Nous invitons la population à découvrir nos services, surtout pour les patients en difficulté de déplacement, sans oublier de remercier nos partenaires, notamment Bamako Incubateur, Prosège, ISA, PADES, le programme First Track Tech, la Banque mondiale, ainsi que le laboratoire Algi. Sodocotoro ye denmisɛnnin entreprise de don donc an ye hakilila sɔrɔ ka mɔgɔw furakɛ f'u ka so n'a fɔ a tɔgɔ b'a fɔ cogo min na Sodocotoro ni mɔgɔ minnu mangɛnɛ ko degun b'u kan i b'a sɔrɔ souvent a dɔw tali ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ma nɔgɔn dɔɔni ni analysew bi kɛ u bi soli u degunnen ka taa laboratoire la a dɔw yɛrɛ i b'a sɔrɔ u dame dɔgɔtɔrɔso la u kɛrɛfɛmɔgɔ de bi taga terrain kɛ u ka fura ɲini ko la donc pour que k'o degun ninnu bɔ yen an ye hakilila sɔrɔ ka application mobile ni web dɔ bila yen nɔ an ka numéro de téléphone fana bɛ yen nɔ pour que ka nin degun ninnu ta ka bɔ population malienne kan donc n'u y'an ka numéro wele ni consultation généraliste de don an ka mɔgɔw bi o kɛ sur le champ à la demande ni spécialiste don rendez-vous bi ta ni analyse de don an ka mɔgɔw bi ta a prélèvement kɛ foso ka taa n'a ye laboratoire la ni résultat bɔra ka taa résultat di i ma f'i ka so donc o prescription kɛra Sodocotoro médecin fɛ o kɛra médecin wɛrɛ fɛ o y'an ka baara dɔ ye ni médicament fana livraison ka di ye an bi olu fana médicament livrer i ye an ka application mobile la i bɛ se k'i ka ordonnance photo ci a ma donc an ka mɔgɔw b'a médicament livrer ni mɔgɔ min mago bi anw na u bɛ se k'an wele an ka nɛgɛjuru sira kan n'o ye 70 70 41 51 walima 66 77 fu ni 3 60 an bɛ bɔlɔlɔ siraw kan donc an ka application mobile bi Play Store kan an bɛ sɔrɔ fana an ka site web kan a weelekan min b'an bolo o de an bi yan nɔ mɔgɔw lafiyali de kama donc ni mɔgɔ y'a dɔn ko degun de b'i kan ka se dɔgɔtɔrɔso la ou bien banabaatɔ gɛlɛn de b'i bolo a taga yaala ma nɔgɔn donc Sodocotoro bi yan bɛɛ n'i ka denbaya lafiyali kama. Ayiwa ni waati min na n'Ala sɔnna an bɛ segin ka na ka babu kɔnɔna la ka foli ani tanu kɔrɔkɔrɔya ka di an lamɛnbagaw ani an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma o la an bɛ tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye n'i y'a ta ka jateminɛ ne maaw ye hakilina sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔ la ka se ka évaluation kɛ mɔgɔw jɔ ko minnu na ma caman entreprise kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a kow ka ca fonds de roulement bɛ yen investissement bɛ yen yala olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka identifier cogoya di daminɛ la yaasa i bɛ se k'i ka baaraw daminɛ. Ayiwa an b'an lamɛnjamaw fo tuguni entreprise yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a fɛn bɛɛ bɛ daminɛ ni hakilina de fɔ n'i ye hakilina ta k'a fɔ ne bɛ fɛ ka nin kɛ donc i b'a lajɛ parce que e tɛ se ka don diɲɛ fɛn foyi la bi ko dɔ m'a ɲɔgɔn kɛ quoi donc min y'a ɲɔgɔnna kɛ i b'i t'i informer auprès de lui a tigi bɛ Mali la o a tɛ Mali la o a bɛɛ bɛ internet kan donc i bɛ taa internet kan i mana diɲɛ domaine o domaine ta k'a lajɛ bi i bɛ taa sɔrɔ dɔ y'a développé donc i bɛ t'i renseigner n kan ka kɛ tan nin n kan ka kɛ tan mun ni mun de kan ka ɲini a bɛ f'o ma ko étude de faisabilité donc o étude de faisabilité kɔnɔna na wariko kumaw b'a kɔnɔ ressources fɛnw b'a kɔnɔ maintenant sɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ baara taabolo kɔnɔna na o ye e yɛrɛ ka sɔrɔ ye fɔlɔ wari min bɛ e yɛrɛ bolo ani i yɛrɛ bɛ effort min fourni a bɛ daminɛ e yɛrɛ de la fɔlɔ donc ni e yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ne fanga bɛ se a hakilina bɛ na wa n b'a degun kun o ye fɔlɔ ye fɔlɔ o kɔni o ye 50% ye fɔlɔ maintenant e bɛ fɛ ka koba dɔ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la wari fitinin de fɔlɔ
n'i kɛrɛfɛmɔgɔw jateminɛ jɔn bɛ se ka ne dɛmɛ kɛrɛfɛmɔgɔw yɛrɛ la kɛrɛfɛmɔgɔw la fɔlɔ mansaw b'o la i n'a fɔ kɛnɛmamɔgɔw b'o la cogo min na mais i b'a daminɛ so kɔnɔ fɔlɔ mais sokɔnɔna ta tɛ se ka di f'i jogo ka ɲɛ dɛ f'e ka kɛ mɔgɔ sabatilen ye fɔlɔ ni sabatira du kɔnɔ danaya ka da i kan du kɔnɔ ni seri tɔntɔn fɛn o fɛn ma tɔntɔn ne bɛ fɛ ka nin de kɛ tɔntɔn b'a fɔ ja karisa n'a bɛ se ka nin kɛ i jɔ ne k'a dɛmɛ ka i mago bɛ mun de la mun de b'i jɛ i b'a fɛ ka mun de kɛ ale b'a fana ka contribution fara i ta kan hali n'a t'a bolo a bɛ dɔgɔnin min k'i ye o bɛ wasa kɛ donc a bɛ se k'a f'i ɲɛna wari dɔ bɛ n bolo n b'a ta n b'a d'i ma donc i bɛ nin baara kɛ i b'a lasegin dɔɔnin dɔɔnin o sira bɛ yen donc ni o m'o kɛ i bɛ taa sɔrɔ i fa yɛrɛ bɛ yen wari b'a bolo donc a bɛ se k'a fɔ bon nin de kɛli ka di i ye hɔn a b'a d'i ma taa karisa fɛ taa karisa fɛ taa karisa fɛ a bɛ taa nin bɛ nin ɲɛdɔn nin bɛ nin ɲɛdɔn a bɛ sira don i kɔrɔ mais ni i ma kɛ mɔgɔ sabatilen i t'a sɔrɔ du kɔnɔ mɔgɔw tɛ danaya da i kan o ye sɔrɔcogo fɔlɔ ye sɔrɔcogo filanan o bɛ i ni i tɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ barisa n'i bɛ jɛkulu o jɛkulu la i jija danaya ni ka da i kan donc ni mɔgɔw ka danaya b'i kan ni i ye fɛn o fɛn f'u ɲɛna o bɛ da o la donc o danayaw kama u bɛ se k'u gɛrɛ e la ka na karisa bɛ ka nin fɔ ni karisa ye min fɔ a b'a kɛ donc karisa e mago bɛ mun ni mun de la ne kɔni bɛ fɛ ka nin waleya kɛ ne mago bɛ 500 de la mais ne bɛ yɔrɔ min na sisan nin de bɛ ne bolo nin de bɛ ne bolo donc i tɔɲɔgɔnw fana b'a f'i ye bon a kɔni tɛ ne bolo mais ne fana bɛ taa n tɔntɔn fɛ yen n b'a minɛ n bɛ na n'a ye an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mun y'o lase i ma danaya de y'a lase i ma donc f'i ka kɛ danayamɔgɔ ye fɔlɔ nafolo tɛ se ka la baara cogo si la ni danaya t'i la i ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ min fɔ jeune ɲɔgɔnw ye an ka danaya ɲini an kɛrɛfɛmɔgɔ la ani an ka du kɔnɔ ani fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'ala sɔnna o faralen kɔfɛ ɲɔgɔn kan nafolo sɔrɔlen kɔfɛ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ don matériel la ani musaka wɛrɛw minnu bɛ se ka entreprise dɛmɛ a bɛ ka baara kɛ cogoya min na olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ yala i bɛ se k'a dɔn cogoya di misali la n'a sɔrɔ i bɛ sɛ mara kɔnɔna la ne kan ka sɛ hakɛ jumɛn de kɛ kalo kɔnɔna la min bɛ se k'a to ne ni maa min bɛ baara kɛ la n bɛ se k'o sara cogoya min na ni ka se ka sɛw ka balo sabati ani sosaraw mana yala kuranko mana yala i bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen évaluer cogoya ni k'a dɔn n kan ka hakɛ jumɛn de feere walasa entreprise yɛrɛ a ka tɔnɔ dɔ sɔrɔ voilà bon n'i y'a jateminɛ diɲɛlatigɛ ko foyi tɛ yen n'i y'a girin k'a bɛ laban cogo ɲuman na diɲɛ ko o ko n'i b'a kɛ i bɛ taa dɔɔnin dɔɔnin kosɛbɛ maintenant n'i y'i ka étude de faisabilité kɛ étude de faisabilité bɛ mun yira e la fɔlɔ o bɛ jaabi jumɛn d'i ma nin besoin de bɛ yen a b'o besoin fɔlɔ d'i ma fɔlɔ nin de besoin donc n'i y'o besoin lajɛ solution jumɛn bɛ sɔrɔ a la sɛko manque de bɛ yen fɔlɔ maintenant ni sɛko manque bɛ yen ne bɛ mun de kɛ walasa sɛ caman bɛ na sɛ bɛ taa min sɛ bɛ bɔ min a bɛ labɛn cogo di i b'o olu bɛɛ ɲɛɲini k'o dɔn donc a bɛ fɔ olu ma ko étude maintenant ni ne ye sɛ ta sisan jɔnw bɛ n'a dun sɛ bɛ feere joli o ye client ye donc mɔgɔ minnu bɛ n'a dun yala dɔw bɛ yen nɔ olu b'a san dɔrɔn ka taa dun dɔw bɛ yen olu b'a san dɔrɔn ka tila k'a kɔfili yala e ni jɔnw de bɛ baara kɛ fɔlɔ donc f'i k'o de jateminɛ i ka baara kɔnɔna na donc n'i y'a dɔn k'a fɔ ne ni minnu b'a san ka taa n'a ye du kɔnɔ k'a dun n b'a daminɛ olu la fɔlɔ donc i bɛ i ka sigida lajɛ fɔlɔ ne kɔni donna sɛko la n bɛ ka sɛ feere sɛ prix ye nin ye donc i bɛ t'o la dɔɔnin dɔɔnin mɔgɔw b'a fɔ karisa sɛ ma bɔ na ni sɛ a bɛ tan a bɛ tan donc i b'o feere dɔɔnin dɔɔnin i bolo kɛrɛfɛ donc o stratégie bɛ yen dɔ fana bɛ yen nɔ kana maloya la dɛ n'i bɛ diɲɛ baara o baara kɛ kana maloya la n'i bɛ diɲɛ baara o baara de kɛ kɔni k'i b'i ta de sɔrɔ a la kana maloya la parce que n'i maloyara i bolo b'a jɛ donc o ye a sira fɔlɔ ye sira filanan ye min ye i bɛ taa sɔrɔ dɔw b'a ta ka taa n'a ye hôtel la n'i y'o yɛrɛ sɔrɔ o de ka sɛko yɛrɛ la o ka di n'a bɛɛ bɛɛ de b'o ɲini client voilà o ye client suriw ye donc n'olu min i hinɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw fana bɛ sugu kɔnɔna na olu bɛ sɛ détaché
donc n'i y'olu fana rapproché mais i bɛ taa nin bɛɛ de fɛ yen karisa aw bɛ sɛ feere cogo di f'i ka wuli ka s'u ma voilà f'i ka wuli ka s'u ma ka se k'a dɔn olu b'a san hakɛya min na u b'a feere hakɛya min na olu bɛ min k'a la u bɛ min sɔrɔ a kan ani e yɛrɛ kan ka mun de kɛ walasa i k'i ta sɔrɔ a kan donc e b'o de bɛɛ fɛɛrɛ tigɛ donc ni n'u ye ɲɔgɔn ye i b'i hakilina yira o la ne yɛrɛ kɔni bɛna don sɛko la ne bɛ fɛ ka n ka sɛw véhiculer ou ne bɛ fɛ ka n ka sɛw commercialiser yala aw bɛ se ka dɔ ta n bolo wa donc i fana bɛ don u kan ni mɔgɔ ɲɛnɛmaya de donc u b'a fɔ bon an kɔni bɛ nin sɛ ta nin yɛrɛ t'an ka sɛ bɛɛ bɔ yɛrɛ mais n'i bɛ se ka na nin dɔ ye a bɛ diya an fana ye donc i b'olu ka contact ta i bɛ taa i ka yɔrɔ wɛrɛ la donc n'i taara yɔrɔ wɛrɛ la ainsi de suite hali n'i ye client 3 sɔrɔ donc i b'a lajɛ olu bɛ den joli ta donc n'i y'o estimer k'o jateminɛ donc i yɛrɛ bɛ n'a lajɛ sisan ka calcul bɔ ninnu ko k'u mago bɛ den 200 la den 200 se tɛ ne mais ne b'a lajɛ ka den 150 ta donc n'i nana i bɛ den 150 ta mais c'est pas parce que i ka sɛ mara fɛnɛ o dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu bɛ sɛ ta kilo de la donc e bɛ se k'a dun k'a bɔ ka bɛn ni kilo joli ye ka taa bɛn ni o tigiw ka nimisi wasa ye donc f'i ka client nimisi wasa sɛko la n'i ma nimisi wasa a bɛ to yen a bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ o degun de bɛ sɛko kɔnɔ bi i y'a faamu donc n'i y'o kɛ sisan i n'i ka client ye ɲɔgɔn dɔn i ye client ka contact sɔrɔ i y'a dɔn u mago bɛ sɛ hakɛya min na i y'olu dɔn ka ban i ye marché yɛrɛ taabolo ye i ka ɲininkaliw sababu la mais o t'i n'a fɔ a réalité o ye kɔni ka hakilina dɔ d'i ma marché kan sugu bɛ taa cogo min na donc n'i y'o taacogo faamuya i yɛrɛ de bɛ na sa i b'i ka décision ta personnel donc o la a bɛ f'i ye o de la ko formation nafa bɛ na i ye yen mɔgɔ 5 ko client 5 ko olu bɛ sɛ ta nin cogo de la ne yɛrɛ b'a kɛ cogo di fo dɔnniya dɔ de ka sɔrɔ i la baara kɔnɔna na donc a bɛ fɔ o ma ko culture d'entreprise o culture d'entreprise i b'o de sɔrɔ à travers les formations professionnelles i y'a faamu donc n'i y'olu sɔrɔ sisan k'olu fara ɲɔgɔn kan a bɛ n'a fɔ i ye étude de marché de kɛ donc ni ye étude de marché kɛ i bɛ na donc n'i nana o y'a sɔrɔ i y'a jateminɛ déjà ni sɛ kan ka ji min minɛn minnu kɔnɔ i bɛ t'olu prix ta i mago bɛ minɛn minnu na ka se ka sɛ baara kɛ n'a ye i b'o olu prix ta ji minɛn joli kan ka san sɛkuru 100 sababu la dumuni minɛn sugu jumɛn de kan ka san o fitinin u cɛmancɛlama ani bɔtɔ donc f'i k'o dumuni minɛn ninnu de jateminɛ balo quantité jumɛn de kan ka di u ma donc i b'o de fana jateminɛ k'o calculer donc n'i y'o calculer k'o étude n'o fɛn bɛɛ kɛ n'o ye jaabi min d'i ma donc i bɛ sɔrɔ la o y'a sɔrɔ i taara dumuni feereyɔrɔ la ka dumuni bɔrɔ da ɲininkali kɛ i bɛ taa fɔlɔ i bɛ bɔrɔ da ɲininkali kɛ aw bɛ bɔrɔ kelen feere joli a n'a bɛ se ka sɛ hakɛ min balo wagati joli kɔnɔna na donc n'olu ka dumuni prix f'i ɲɛna i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ dumuni di i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ fana la i bɛ o prix ta après i bɛ fura fana k'o ɲɛɲini n'o ye sɛw ka fura ye parce que vitamine ni fɛnw bɛ d'u ma n'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ fanga b'i la k'i ka dumuni dilan i yɛrɛ ye fana donc i bɛ o méthode fana ɲini k'o dɔn parce que sɛ bɛɛ n'a ka formule don donc n'i y'o formule ninnu ɲini k'o dɔn sɛ kan ka labalo cogo min na parce que pondezi ka formule ni sɛ ka formule tɛ kelen farafin sɛ ka formule fana ni tɔw ka formule fana tɛ kelen mais dɔw b'a bɛɛ gosi bere kelen na ka sɔrɔ o tɛ quoi donc caman bɛ se ka don sɛ mara kɔnɔna na k'i ka sɔrɔ k'a kɔnɔ k'i ka laɲini ɲini a kɔnɔ hali i bɛ se ka bɔ a kɔnɔ ka ko wɛrɛ kɛ kɛrɛfɛ a tɛ foyi tiɲɛ kosɛbɛ n'ala sɔnna Africa, I believe in Africa. I believe in Africa. Ayiwa an ka waati kɔni a sɛbɛkɔrɔkuru la alors kelen a ka dɔgɔ kosɛbɛ an ka se k'an da don nin babu ninnu bɛɛ lajɛlen ka se k'a walawala donna nataw la n'ala sɔnna an bɛ wele bila aw ma tuguni a bɛ se ka na cogoya min na an ka se ka masala babu ninnu kan k'a filɛ ka ɲɛ min b'a to lamɛnw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ la n y'a dɔn ni misali a kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛ ta kan mɛ yala a bɛ se ka appliquer domaine wɛrɛw la fɛnɛ wa awɔ a bɛ se ka appliquer domaine baden na a bɛ dépend i yɛrɛ la ni restaurant don i b'a lajɛ so bɛ ta joli
magasin bɛ taa joli min magasin ta yɔrɔ jumɛn ani sisan jateminɛ yɛrɛ de kɔ voilà a tɛ taa wuli ka ɲininkaliw yɛrɛ kɛ f'i ka wuli ka ɲininkali kɛ kana maloya i bɛ analyse ni fɛnw de kɛ k'a lajɛ ne mago bɛ restaurant na maintenant n bɛ gitɔrɔn da dɔ ye dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko bon ko fɔ i ka nɛgɛ kesuni sigi i bɛ se ka nɛgɛ kesuni sigi dɔw bɛ yen nɔ hali ni nɛgɛ kesuni tɛ parce qu'il y a le secteur informel et il y a le secteur formel. C'est pas parce qu'il y a le secteur formel là ni fanga bâti là. Donc il y a le secteur informel là. Tagaligne fait. Voilà. Ani famille chama sola wati ko nya bana pen wala dole ka ko ku chok mo bonne wonu me kuma kum chani mi min fo teri demjen na kawye bara mi nga telin bi ina fo entreprise barako la ne yɛrɛ ka jate la bi o ye agriculture domaine n'o sɛnɛ n'a bolo faraw ye agriculture pisciculture aviculture kiniculture mɔgɔw ka jate minɛ ka taa kunnafoniya ɲiniw kan k'a kɛ ONG caman bɛ yen bi minnu ɲɛsinnen don nin ko ninnu lawaleyali ma k'a dɛmɛ don denmisɛnninw ma a kama donc programme dɔ yɛrɛ bɛ yen n bɛ n profite o fɛ k'o fɔ donc o ye TEF Connect mɔgɔw olu ye denmisɛnninw financer à tout moment san o san ni y'u san 7 ye Mali la u ye san 6 kɛ u ɲɛsinnen don maliyɛn dɔrɔn de ma u bɛ mɔgɔ 300 u b'o de ta ka olu dɛmɛ mais tellement que o mɔgɔ 300 o tun tɛ sɔrɔ yɛrɛ o tun tɛ sɔrɔ maaw tun t'a kalama kosɛbɛ donc u nana ye i ko maliyɛnw sɛbɛ t'a ma kosɛbɛ an ka kɛ Afrique bɛɛ donc sisan o y'a kɛ Afrique bɛɛ sinon u tun y'a dabɔ maliyɛnw de kama mais par manque de information donc u y'a kɛ Afrique bɛɛ donc n kɔni bɛ min fɔ n teri denmisɛnninakaw ye u ka se mɔgɔw ma u ka kunnafoni ɲini mɔgɔw fɛ k'i to so kɔnɔ i t'a bɛɛ sɔrɔ wala i bɛ bɔ i bɛ taa formation misɛnninw kɛ i bɛ taa association vie ninnu ni fɛnw kɛ fɛn caman b'a kɔnɔ a bɛ daw yɛlɛ bɔ i ka taa kuma mɔgɔw fɛ i sigi ni mɔgɔw y'a ka kuma yɛrɛbaya tɛ f'u ɲɛ yɛrɛbaya tɛ f'u ɲɛ n bɛ to yan n bɛ n ka chef fo qui m'a donné la chance de passer un stage dans leur service non u sara n ma yɛrɛ yɛrɛ non u sara n ma dɔnniya caman sɔrɔ yen n ye dɔnniya caman sɔrɔ yen n ye faamuya caman sɔrɔ ko caman donc n bɛ e yɛrɛ fo ka an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo donc ni minnu mago bɛ hali kunnafoni wɛrɛw la basi foyi t'a la je serai disponible donc u bɛ se k'i wele n ka numéro bɛ sɔrɔ cogo min na u b'o fɛɛrɛ d'u ma n'ala sɔnna Abdoulaye Keita an bɛ e yɛrɛ fo kosɛbɛ an ka bi wele jaabi la ni Ala ma basi kɛ don n'a nataw la na wele bɛɛ ma tuguni an bɛ se ka masala kɛ babu wɛrɛ kan min b'a to funakaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ la cogoya min na a yira la i lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ kunkolo bɛ émission entrepreneuriat de la n'o ye Kɛnriyo ka émission ye a bɛ lase samedi o samedi ka daminɛ 11h la ka taa bila midi la sini kan n'o ye rediffusion ye maa minnu nana bɛn ni jɛmukan ba waati ye u bɛ se ka dafalen sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na an ka page Facebook sanfɛ n'o y'an ka bɔlɔlɔsira ye maa minnu t'o sɔrɔ sa fiɲɛsiraw bɛ n'o ye 91.7 rediffusion a bɛ kɛ sini 22h 23h n'o ye dimanche ye rediffusion bɛ kɛ 22h 23h maa min tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ la bi o ye Masa Solo ye ka Timote to a kɛrɛfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni Ala ma baasi kɛ dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka masala babu wɛrɛ kan min b'a to lamɛnbaaw u bɛ se ka lakɔkɔli sɔrɔ ani ka faamuya sɔrɔ babu wɛrɛ kan cogoya min na merci Solomani baara ɲɛna kosɛbɛ